Asira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don wara tade. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitini ye. Sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jangonye se bien turko la adamade la koy, fiew, fwa ka soro iye bana nyeyini ka don na kari, me ka sababu ka sika dangari ke, adamade ke nyena mayala, o kele ke po mo farikolo la. Wa o era tinye fiew, fwa ka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas makoya kalabankuba. Femi santé bara nyuma yesa, nimbala dire bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata, on a fleque en bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Meme se galo ka fo, au ka démission ka futina yelenye, au pala de lebi kala, ni lakol so daga bana nuna. Ou ka Bolofara de flani. Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no yé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, aya sefa jona, aka la collection insekere, yoni jemaka chaya. Utogole de fla on ver Kalabanguraya, hôtel Wasulu Kofe de Choi, wali kele negatiru bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan ye siniya siniye. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 Tani wolofla, 76, 75. Ngo 98, tani wolofla, 76, 45. Dutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don wara tade. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Warichi. Wari sera.
Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ani an lamɛnba cɛman na musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye septembre kalo ale tile 25 san 2024 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn douanelakaw fɛ min ye Rafael Mungoro ye bureau des enquêtes la Amadou Sanogo ka cɛdon k'an b'u fo an tɛ ɲinɛ Abdramane Jakite kɔ Kulubali ani Jalo a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen ani sɔgɔma douane kuru kɔnɔ olu ye 11 voisins min ye inspecteur général de douane Amadou Konate n'a ka cɛdon kɛba olu bɛ fo Samayanfa fɛ olu ye Kulukorokaw ye ninnu ye Bamakɔkaw ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Amara nu Keta ale bi an sɔgɔmada in na ka se ka i bolo bila nɛgɛw la aw ka se ka an ye k'a to fa bɛɛ lajɛlen fɛ jaw olu lasagola fila fɔlɔ fɛ fila fɔlɔ min fila manani o ka fisa ye tiga ti pa t'e bolo hali ji a bɛ filaw fo sɔgɔmada in na an bɛna kibaruya minnu di aw ma olu la kunbabaw o de ye nin ye kiiri min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanakuntigi ka pankurunko kan ani sɔrɔdasiw ka minɛnw minnu tununa ni ɲɛma sɔrɔ u la u sannicogow la kiiri a sera ka daminɛ kunungo malo sikasokaw fɛ ko sɔngɔ yɛlɛla dɛ dɔrɔmɛ 10 farala kan a bɔra 120 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 130 la bi denmisɛnnin fitinin 2 olu fatura kitakaw fɛ k'u bina fosse dingɛ kɔnɔna na min ye ɲɛgɛn dingɛ ye Mali quartier administratif kura a bɛna nafa jumɛnw ɲɛ an na an da don la bankasikaw fɛ bingali dɔ senfɛ bamanciwale kɛbaw fɛ sa maa 3 o ni minɛna la min ye kalataminɛn fan dɔw ye olu jenina burɛmukaw olu fɛ ka segin a kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali école ta o ye mardi octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 a ma fali fɔ anw sigiyɔrɔ in na yan Ousmane Sherif Madani Aidara conférence de presse min bɛ Mawuludu kun cɛ n'o sigira kunnafonidilaw kama kunungo o baara kɛra Bangɔni na min ye Sherifula misiriba in kɔnɔna na baara kɛcogo a ɲɛna Ansar ɲɛmaw n'o ye Surakata Salamanta ye Fadi an b'a fo Moro Jalo a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu fo Kenzo le milliardaire an b'a fana fo a tun bɛ kɛnɛ kan ye kunungo kɛba a kana k'i na ko miliyari b'a kun dɛ tɔgɔ don Alima Kumare k'a fana fo olu bɛɛ lajɛlen cɛsiri kɛ min ye ɲinan Mawuludu ye a baaraw kɛra k'a kun cɛ n'Ala sɔnna a ma an karamɔgɔ n'o ye Sherifu Usman Madani Aidara a kan ka sira di bɛɛ ma bi maa minnu nana u bɛ se ka segin cogo min na ka taa u ka duguw kɔnɔna na hɛrɛ ni baden na an yɛrɛ n'a masalala conférence de presse kɔfɛ tiɲɛ na jamana in kow ma nɔgɔn kɛba ni sigiyɔrɔ jan fɛ ka maa jalaki i bɛ fili Ala ka hakili ɲuman d'an ma nin y'an donkan ye sɔgɔma in na.
bamananw ko ko ni duntulu banna ko gɛrɛ bɛ kɛ muntulu la keba n bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna yan n ko bilankɔrɔ o tɛ maa min bolo dunko t'a se t'o ye dɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi an ni fɛn min bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ko min na an bɛ baara min na ɲɛmaaw ni jamanadenw fanba sɔnnen don wulikajɔ min ma nin waati in na wolomasiri tabaw kabini diɲɛ ka di u bɛ degun min kɔnɔna na ka kɛ ni an ka jamana bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw ye ni maa minnu kun hakilina ye jamana faleniko ye jamana cidiko ni jamana tilaniko ye olu ka hakilinaw ye an b'a yira bi k'a fɔ ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen bingali min kɛra Bamakɔ yan gendarmew ka kalanso kɔnɔna na min tɔgɔ dalen don Balakone na escadron Balakone ale kɔnɔna na banbanci wale ni ɲugawale kɛbaw nana ka na baara min kɛ ani u taara min kɛ Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na waleya min bɛ senna Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ sisan kɔni an tɛ se k'a fɔ ko terrorisiw ye nin dugu maa ye a bɛ se ka fɔ u ka ca yɔrɔ dɔ la ni yɔrɔ dɔ ye nka bi u bɛ fan bɛɛ nin waati laban in mun de y'a kɛ ni ninnu bɛ ka caya tan n'u bɛ ka dɔ fara ka wulikajɔ kan ni ninkura a bɛ n'a fɔ ninkura bɛ ka fiyɛ u la sɔrɔdasiw dun fana bɛ k'u se n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ bamananw ko ni ko y'i sɔrɔ ni ko y'an sɔrɔ ni maa ni dusu kasilen a ka ca Ala fɛ n'i y'i da de o ka fisa i ma nka ni i kɔnɔma don i kamana gannen don i jɔrɔlen don ko b'i kɔnɔ n'i m'a bɔ k'a da kɛnɛ kan a laban a b'i kɔnɔ ci dɛ nin ko in kɛlen dɔgɔkun tɛmɛnen an ye ɲininiw kɛ an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ye maa caman ɲininka an b'a fɛ k'a dɔn munna nin kɛra munna nin bɛ ka kɛ munna nin ko ninnu bɛ sen na munna Mali munna Burkina munna Niger an ye hakilina dɔ ye dɔw bolo a kuma tun bɛ taa ni ka segin a mɛnna nka nin waati laban in na an yɛrɛ ye lamɛnli kɛ an ye ɲininiw kɛ kalan kun ye ko dɔw ko ye nka maa dɔ bɛ kalan k'a sɔrɔ a tɛ ko dɔn ne kɛlen ka école de gendarmerie kɔnɔna ye a don tiɲɛ na n mɛnna n ka kɛlɛkɛyɔrɔ taga ni n ka fɛnw na nka n ye min ye yen n'i t'i cɛ jɔlen ye a nɔgɔnin fɛ bɛɛ tɛ se ka tile mais ko o ko mana kɛ bamananw ko tile 7 b'a kɔfɛ n hakili la tile 7 o dɛbɛ dara an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ bi fo an ka jateminɛ kɛ an ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ ka ko in kunnana de ye an ka jigin dugu ma dɛ an ka hakili sigi an ka jateminɛ dɛ an ka bɔ dusu ni pɛrɛn-pɛrɛn kɔnɔna na kɛlɛ min filɛ anw fɛ yan nin ye a dogolen tɛ maa si la ko nafasɔrɔ ɲini kɛlɛ don a dogolen tɛ maa si la ko an ni maa minnu ye baara kɛ ka kɔrɔ kabi diɲɛ bisimilayi n'olu ye an mara an ni olu de bɛ ɲɔgɔn na min ye Faransi ye ale kɔladenw o ye anw ye ka kɛ ni olu de ye anw mara Niger Burkina Mali tile fila in na munna gannen d'u kɔ an ye min sɔrɔ o ye k'a fɔ sɔrɔko ta nasira fɛ
kabi Mali ye Kidal minɛ fɛrɛ caman sigira sen kan yaasa diɲɛ seleke naani maaw u bɛ se ka segin ka na cogo min ni maa min hakili b'a la Kidal kɛlɛ bɛ kɛ don min MINUSMA minɛn caman kun bilalen don Gawo k'u ɲɛsin bɔda ma u bolo n'a tigɛra k'a tɛ tugu olu b'u u sen don a la ni armée ye duguma sara ta Ala y'a kɛ o ma sen sɔrɔ dugu caman minɛna basigi ni lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni maaw yɛrɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ caman na bi an ka jamana kan fo an dafɛ jamana dɔw diminen don a ko la kosɛbɛ u ye laɲini kɛ ko fo ka u sen don ko dɔw la nka diɲɛ sariyaw o to o yamaruya mun bɛ yen anw de ko anw bɔra CEDEAO la Mali Burkina Niger anw de ko an ye AES sigi an ka siniɲɛsigi baara tilenmɛ dɔ bɛ kɛ ni min ye o ye nafolo ye nafolo min n'a bɛ fɔ a ma ko franc CFA franc CFA in a bɛ dun jamana 17 ɲɔgɔnna kɔnɔ minnu bɛ yen n'olu ye Faransi ye olu mara o franc CFA in o n'a tɔnɔ nɔfɛ kɛlɛ o de kama nin waati in na a bilennen don k'a da Burkina tɛgɛ Burkinabew y'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'olu ka ministre kɔrɔw u ka député kɔrɔw olu sorona don maa minnu bɛ yen n'o olu y'u ka denmisɛnnin ladonnenw ye n'olu bɛ sɔrɔsiya la u y'u bila siɲɛ caman u k'a lajɛ ka IBK fanga bin Niger ani Mali terroristes firilen don olu kan bi su ani tile da bɛ an ye suna t'an ye maa kelen de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ o ye Faransi ye ka da kun jumɛn kan ko bi Mali Burkina Niger tiɲɛ don u bɛ ka franc CFA dun nka franc CFA n'i bɛ ale dun n'i ye sanni kɛ diɲɛ fan o fan walima n'i taara feereli kɛ n'i y'a fɛn kɛ wari in jabala diɲɛ kɔnɔ o ye Faransi de ye n'e taara sa n'i ye sanni kɛ ou bien i ye feereli kɛ a wari bɛ jate dollar ni euro de bɛ kuma nka CFA ale ni dollar tɛ kuma ani euro tɛ kuma o hukumu kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sigilen don Faransikaw fɛ yen u b'a fɔ a ma ko société financière internationale jamana o jamana bɛ yen k'o bɛ CFA dun n'i taara sanni kɛ i ye feere kɛ a bɛ tɛmɛ yenkaw de fɛ Faransi olu b'u ka tɔnɔ bɔ a la embargo nalen kɛ Mali la Mali ka kɔɔri min tun bɛ tɛmɛ wɔlɔfɔw fɛ yen a ma tɛmɛ olu fɛ yen Mali taara ka kɔɔri feere ka tɛmɛ ni La Guinée ale ni Mauritanie ye kɔɔri feerelen a wari sɔrɔlen Faransi ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye société financière internationale ye Mali ma tɛmɛ o fɛ koyi Mali y'a ka warijɛ minɛ k'i sigi kangala Faransi ma tɔnɔ sɔrɔ a ma foyi sɔrɔ Mali y'o fɛɛrɛ min kɛ ka baara min kɛ ka feereli kɛ Niger fana bɛ k'o de kɛ bi n'a ka pétrole ye Burkina fana bɛ k'o de kɛ bi n'a ka sanu ye a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye Faransi bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o kan n'o o ye tɔnɔkantɔnɔ ye o min bɛ se ka kɛ ka baara kɛ n'a b'a fɔ ma ko bénéfice n'o bɛ kɛ olu yɛrɛ ta ye wari ninnu ko la o bɛ ka dɔgɔya Faransi gɛrɛntɛ de bɛ ka na ale kan sisan Union européenne jamanaw la hakɛ dɔ de bɛ yen majɛ bɛ se ka kɛ i ka musaka la nka Faransi ta ye o bila a mɛnna ka da ko caman kan nka min ye CFA jamana ninnu ye olu bɛ a la o de la maa minnu bɛ k'u sigi ko CEDEAO ko ni ale nana an ka passeport tigɛ ko mankan min na wuli yan u bɛna wuli an ka mɔgɔw nɔfɛ o ka suma Faransi ɲɛkɔrɔ bi maa minnu sigilen don k'u bɛna ninnu gɛn ka bɔ CEDEAO la k'u n'u ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka furukufuruku wuli jamanadenw ni fɛn cɛ nin bɛɛ ka suma mun ka teli maa ka sɔrɔ joona min bɛ balawu wuli min bɛ tasuma wuli maa caman bɛ fa nin jamana ninnu kɔnɔ cogo min hali ni jamana in bɛɛ ma sɔrɔ kelen o ka bɔ AES la u ko o sɔrɔ
k'a ko tɔ k'a yobo yaba an bɛ nin dabolo de kan bi o de la bingali minnu kɛra wulikajɔ minnu bɛ sen na nin ko in b'a duguma m'a fɔ a bɛɛ y'o ye dɛ nka nin jɔyɔrɔ fana bɛ a la kosɛbɛ sabula faransi yɛrɛ bi Union européenne y'a wele k'a ɲininka e ka majɔw cayara sa dɛ anw yɛrɛ fɛ yan an bɛ yafa kɛ ɲɔgɔn ma ka se fo degun dan min ma i tɛmɛn'o la na i ka nin ɲɛfɔ an ye o kɛra kumasuli ni maloya ye faransi bolo bi mun bɛ se k'o latile jamana minnu bɛ yen n'olu ka sɔrɔ ka ca n'olu bɛ se ka dugukolo nafa b'olu bolo ni faransi sen b'a a la n'a bɛ se ka dɔ sɔrɔ olu jamana minnu bɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ parce que jamana dɔw bɛ CEDEAO kɔnɔ faransi si bɛɛ a tɛ se ka taa ko dɔ kɛ olu fɛ yen ngilɛ jamanaw olu ka sɔrɔ n'u ka ko bɛ bɛn olu ka wari tɛ faransi ka wari ye donc anw minnu bɛ CFA la dɛ anw nunjuru de b'a bolo yɔrɔ min ka d'a ye a bɛ taa n'an ye o de la kabini kidali kɛlɛ kɛra fo bi terroristes bilalen don u ka mun kɛ n'u ye maa caman fa an ka jamanaw kɔnɔ dugudenw bɛ wuli ka muruti fanga tigilama ninnu kɔ walima ni fanga binna o sababu fɛ olu b'u sago sɔrɔ nin jateminɛw de bɛ senna dugu ma ani ni kalikiliw o de la mɔgɔw bɛ k'a ye attaques bɛ kɛ bingaliw bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen ka kala a kɛkun ye ɲɛmaaw k'a bila walima u ka segin u kɔ u ka faransi wele n t'a dɔn n'aw hakili b'a la waati dɔ la Asimi ko an ye feere dɔ kɛ k'a wari sumayara ka na parce que fɛɛrɛ min sigilen don sen kan ka tɛmɛ société internationale financière française in fɛ anw y'an pan o kunna a dun bɛnkan bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Union européenne jamana n'i taara feere kɛ yen olu t'i dɔn dɛ CFA de b'e bolo olu ka CFA anw ka jamanaw ka CFA tɔnɔ bɛ di maa min ma olu b'o dɔn wari ninnu mɛnna fo an wulila ka tabali de gosi koyi Job ma kɔlɔkɔlɔ ta ni ka segin ka fo k'a ka babini Job bi babini don keba min ta ye kuma bɛɛ sisan nin baara ninnu de bɛ sen na nin waleya ninnu de bɛ sen na maaw bilalen don ka taa yɔrɔ caman aw yɛrɛ b'a mɛn hali an ka maa minnu bɛ yen n'u bolilen don ka taa kɔ kan u wula kuma o kuma ko ko fanga in ko bantɔ don u kuma o kuma ko nin ko in bantɔ don ayiwa ɲɛmaaw fana ye fɛɛrɛ tigɛ Keba Asimi a ye sɔrɔdasiw wele o ma kɛ a m'u bɛɛ wele wa ayiwa anw ka bolomafara filɛ nin ye a ka Haut Conseil islamique wele a ka INTM ni baarakɛlaw ka tɔnw wele bɛrɛbɛrɛli tɔn a k'u wele u tɛ wele dɔwɛrɛ la dɛ anw sɔrɔdasiw anw ye ɲɔgɔn ye anw ka sɔrɔdasi ko tɛ o ɲɛnabɔlen don aw minnu ye jamanadenw ye nin ko in bɛ sen na aw bɛna mun kɛ aw yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye mun ye maa ma falen bɛ nin jɛkulu bɛɛ kɔnɔ Keba n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka to ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛw sigi nin janfan fɛn fɛn bɛna ale Keba a bɛɛ bɛ bin an kana jɔ maa la dɛ bɛɛ n'a kɔnɔ fɛɛrɛ sigilen dɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fɛnw b'u bolo u bɛ ko kalama kibaruya b'u bolo u ka wele u ka na u ni président ka kuma u k'u ka fɛlaw fɔ u k'u ka fɛɛrɛw fɔ jamanakuntigi fana bɛ min kalama a fana k'o fɔ n'o tɛ n'an y'a bɛɛ to ten ko sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn ye sɔrɔdasiw y'a décidé anw minnu ye civils ye an bɛ dugu kɔnɔ an n'an ka kibaruyaw sigilen anw minnu ye dugutigiw ye anw minnu ye kabilatigiw ye bɛrɛbɛrɛlitɔn b'anw minnu bolo tɔnjɛkulu bɛ anw minnu bolo laadalatɔn bɛ anw minnu bolo fɛɛrɛ bɛ anw minnu bolo an tɛ ka ɲininka fɛn tɛ ka fɔ an ye tuma o tuma ko muguci a t'a ɲɛnabɔ dɛ Bamako bingali ye misali ba de ye jamana ɲɛmaaw bolo parce que tiɲɛ don terroristes nana nka terroristes kun ka laɲini min an bɛɛ ka don an ka so kɔnɔ an k'a fɔ wala fulaw de nɔ don ninnu de nana ni nin ye nin kɛ tan an ja tigɛlen ka to an kana se ka mɛ u y'a ye k'a fɔ mɔgɔw jɔlen n'u sen kan min yɛrɛ digira maa minnu y'u bila ka na la kosɛbɛ Amara o ye k'a fɔ ko jamanadenw b'u ka faso u k'u ka ɲɛmaaw kɔ hali bi donc an b'a fɔ ɲɛmaaw ye i ɲɛmaa ɲuman
kɔma ɲuman de b'i la kɔma dɔw bɛ yen olu ni lamɛnli ka kan u ni gɛrɛli ka kan fɛɛrɛ mun b'u bolo degun mun b'u fana kan u k'u ta fɔ aw ye a ka hakilinaw falen falen an kɔni nisɔndiyara jamanakuntigi ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele o ye sɔrɔdasi ye maintenant an ka dugutigiw bɛ yen an ka kabilatigiw bɛ yen an ka alimamiw bɛ yen an ka kerecɛnw bɛ yen an ka domaw bɛ yen an ka donsow bɛ yen an ka laadalatigiw bɛ yen an ka musokuntigiw bɛ yen an ka kamalenkuntigiw bɛ yen u k'u fana wele u ka n'u jigira k'u bɛ ka sariti min dilan na o ye tubabukan de ye sariti tɛ dugusi bɔ nɔgɔ la ni jamanadenw ma bɛn kabila fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkuluw kɔnɔna na a y'u wele aw n'u ka sigi aw ka kuma fɛn min bɛ ne ka na ni nin ye burukinakaw fɛ yen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka taa don fanga mɔgɔkɔrɔw de kan k'olu wuli anw n'u fɛ yan mun bɛ yan bi bɛɛ b'a kalama ala yɛrɛ farala an kan takisitigiw ni sotaramatigiw wariba dir'u ma nka u ma sɔn u tugura faso kɔ nka n'u ni hakilifɛgɛmanw bɛnna u bɛ sɔn dɛ u nana u sira jɔnniw fɛ yen u ye dumuni kɛ min u ye marifaw sɔrɔ cogo di jɔn nana n'u ka minɛnw ye jɔn y'u jatigiya a dɔw dogolen don jɔnniw fɛ yen bi dugudenw de bɛ se k'o baara kɛ dɛ marifa t'o ye o de la jaa mun dalen filɛ an ɲɛ nin ye ne bɛ tilen k'a fɔ an ka tɔ minnu sigilen maliyɛn de l'extérieur minnu bɛ bamakɔ yan n ka n'olu ma dɛ n'olu tɛ u bonya bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka ko fɛɛrɛ kɛcogo don nka bi an bɛ yɔrɔ min na minnu bɛ yen ko maliyɛnw don u bɛ kow kalama fɛɛrɛw b'u bolo dabaliw b'u bolo ɲɛmaaw yɛrɛ b'a dɔw dɔn anw tɛ minnu dɔn mɔgɔw bɛ yen bi ɲɛmaaw bɛ minnu dɔn ka tɛmɛ hali anw kan u k'u wele u k'u fara ɲɔgɔn kan u ka fɛɛrɛ ɲini u fɛ u ka bilasiralikan ɲini u fɛ u bɛ mun kalama diɲɛ kow la u k'a ɲɛfɔ u ɲɛna an bɛ maliko de la dɛ an tɛ mɔgɔ ko la fɔlɔ donc nin ye sɔgɔmada in na ne yɛrɛ taara an bɛ nin wele cogo min sa Amara nin tɔgɔ kado don dɛ an b'a di jɔnni ma Asimi n'i ka sɔgɔmada na kado ye an kɔni y'a dilan kado min don a bɛ se ka tigɛ tigɛ ka kɛ assiette kɔnɔ ka dɔ di Sadio ma ka dɔ di Wage ma ka dɔ di Dawudu ma ka dɔ di Moro Kone ma ka dɔ di Sogeli ma hali je le répète yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la o bari de keba i bɛ dɔɔnin tigɛ i bɛ belebeleba mara i bolo i yɛrɛ bɛ dɔɔnin tigɛ tigɛ ka d'olu ma parce que je le répète bɛ se k'a fɔ parti politique na président ko n ka o de sɔrɔ compte tenu situation bɛ cogo min Wage bɛ se k'a fɔ laadalatigiw ni fɛnw ɲɛna bɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko cogoya la dɛ an ka patron sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw kun diya Sogel ale bɛ se ka institution ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ale n'olu ka kuma Keba n'an y'an ta ko an bɛ ka charti dilan an bɛ fu la o charti ye mun ye tubabuw ka fɛnw kun tɛ yan ko n ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ to ka fɛn dɔ fɔ n ɲɛna Keba n ma deli k'a f'i ɲɛna dɛ a ko fɛn kelen bɛ min ye tiɲɛ i b'o dɔn IOA k'o de ye tiɲɛ ye ko sinon k'a tɔ bɛɛ ye dɔ ladege ye k'an bɛ ko diɲɛ kɔnɔ k'an tɛ foyi la ni copier coller tɛ ko wa ko an bɛɛ bɛ transition de la yanni an sa don cɛ ko est ce que a ka di a k'a fɔ ko Keba i ka transition bɛ ban sini donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Amara an bɛ t'e fa an bɛ sɔrɔ ka na don kibaruyaw la. Ayiwa an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ min ye mawuludi ye ale kɔni banna ni Sherifu Sumani Madani Ayidara ye a ye maa min fara ɲɔgɔn kan ɲinan maa 200,000 ani kɔ cɛw tun ye maa 112,600 ni 600 ni kɔ ye musow tun ye 10,109 ye nin baara ninnu fana bɛɛ lajɛlen na sa waajulu 50,000 ani kɔ de sigira sefa wari miliyari 1 miliyɔn 100 ani 50 n'a kunkanfɛn o de donna nin na maa minnu nana ka bɔ jamana la u nana ka bɔ jamana 40 na Américains ka chrétien diinɛ ɲɛmaaba dɔw fana nana Awa Kaba ka bɔ min ye Konakirikaw fɛ o fana tun ye ɲinanta ye
Gabon alimami dɔ fana nana ka na bɔ yen o fana nana wajulu in kɛnɛ kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛli hukumu kɔnɔ i n'a fɔ san o san a b'a kɛ cogo min Ousmane Cherif Madani Aidara a ye kunnafonidilaw wele kunungo Cherifula ale misiri kɔnɔna na laseli in kɛnɛ kan Keba ale ye dakuruɲɛ dɔ sɔrɔ Ousmane Cherif Madani Aidara la nka n'Ala sɔnna a ma bi a bɛna n'a bɛɛ sɔrɔ an ka page YouTube kan o la an y'a fɔ a ɲɛna YouTube a ye to ale sanfɛ yaasa k'an ka kunnafoniw gɛrɛ dafalen a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Amara an bɛ t'e fama an ka Cherifukɛ lamɛn. An ye interpelleli min kɛ an ka faamaw la siɲɛ fɔlɔ tɛ nin a siɲɛ ka ca k'a sɔrɔ IBK bɛ yen Ala ka hinɛ na jamana kun degunna kosɛbɛ ne denw taara wajuli kɛ fɔ dugu dɔ la u bɛna tuma min na yɔrɔ in ka jan dɛ dugu in de tɔgɔ tɛ n kɔnɔ Santigila o de don ayiwa Santigila u taara Santigila ka taa wajuli kɛ mais u nana dugu tilamaba de fɛ parce que a kuma mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran ka bɔ parce que o y'a sɔrɔ minansi bɛ yen mais u bɔra fɔ Santigila fɔ Bamako yan maa m'a fɔ a bɔra min ne yɛrɛ ko n ko n ko a sɛgɛnna polisiw bolo dɛ u ko fɔ Santigila fɔ Bamako u ma polisi kelen y'u ɲɛna alors an ye wele da faamaw ye an ko mais y'a quoi jamana bi dekun kɔnɔ bɛɛ sirannen don mobili ka se ka bɔ Santigila à l'heure comme ça 3h du matin fo Santigila fo Bamako mɔgɔ si m'a fɔ i bɛ taa min i bɔra min ko a y'aw kɔlɔsi c'est grave e ko kɛ n ko ne den de y'a kɛ ne den bɔra fo Santigila fo n ka so ne yɛrɛ ɲɛna u bi si de mais u nana bali ne yɛrɛ la ne ko aw sɔnna ka na su in na ko 3h du matin ko mais faamaw y'aw sɛgɛn sira fɛ u ko faama kelen m'a fɔ i jɔ c'est grave an ma daminɛ bi o an bɛ ka kuma de an dɛsɛra de sinon an kumana dɛ ninnu dama tɛ dɛ an kumana de parce que u ma fɛn min faamu kuma min bɛ fɔ adamadenw hakili tɛ kelen ye a bɛ don hakili dɔ la n'i ko fagali n'i sa o y'a sɔrɔ dɔ de y'a fɔ misiri la yan a bɛ wajuli kɛ ko n'i ye mɔgɔ kelen faga ko alijinɛ so 2 n'i ye mɔgɔ 2 faga alijinɛ so 4 ko i ni bi bɔ dɔrɔn alijinɛ hɔrɔnmusow de b'i kunbɛn alijinɛ hɔrɔnmusow de b'i kun ne y'a kasɛti ta k'a di faamaw ma n k'u ka nin lamɛn n ko jamana bɛ se ka taa ta mais foyi ma bɔ a la alors jamana bɛ ka taa ten de ne yɛrɛ ni IBK ka kuma dɔ la a kɛra Ala ɲɛna ne ko mon président n ko an yɛrɛ dalen ti gouvernement in na n'a ni ninnu bolo ti ɲɔgɔn bolo a ko n burankɛ ko fɔ yen n ko oui parce que kuma minnu bɛ ka fɔ aw tulo b'a la foyi tigɛ ka bɔ a la an ko anw ma se k'a faamu dɛ an filɛ o kelen de kɔnɔ ni faamaw y'u sigi ni manamanakanw fɔra ka adamadenw lamɛn nkalon kan ka adamadenw su ka kɛ u ka jamana cili kan a n'a donna hakili minnu na n'olu wulila don min na Ala k'an bɛɛ kisi a bɛ ɲagami dɛ o de la n ko i ka kooro minɛ yan'a ka kɛ kaana ye. Cherif Ousmane Madani Aidara min ye Bangoni Cherifukɛ an b'a fɔ kunungo ninnu ye conférence de presse ye ka kɛ ni ale yɛrɛ ka mawuludu o ko bɛɛ lajɛlen kuncɛli ye procès min bɛ yen ni o ye kiiri ye sa n'o sigilen don jamanakuntigi ka pankuruko kan ale ni sɔrɔdasi minɛn minnu sanna baara kɔni daminɛna kunungo min ye sɔrɔdalidonbaw ye olu kun y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ laɲini min n'o bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ ko seere min bɛ yen n'o ye seere 6 ye ko ministre kɔrɔ 2 premier ministre kɔrɔ 2 ko ka o fara o seerew kan min ye ministre délégué kelen bɛ yen ko k'o fara kan ani ni ministère de la défense Mama Falen 3 ko olu fana kana ko kana kuma kiiri kɛnɛ kan ko k'olu kɛ seerew ye k'olu y'a yira sa k'a fɔ ko o kuma minnu filɛ nin ye o da nin ye k'o ti sen kan dɛ ko témoin premier ministre kɔrɔ témoin k'o ti se ka na kɛnɛ kan yan a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ministère mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka na n'o ye ministre de la défense mɔgɔ dɔ ye muso kelen bɛ o la y'a ye sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen min ye avocat tun ye laɲini kɛ yaasa a bɛ se ka bɔ a ma cogo min na
kiri ale yɛrɛ bɔra salle kɔnɔ n'o ye tribunal ɲɛmaw ye ka sangani kɛ ka tila ka segin kana k'a yira k'a fɔ ko baaraw ko u bɛ daminɛ o la sa kunungo kɔni u ye baaraw daminɛ sabula avocat tun ye min laɲini yaasa ka se k'a fɔ ko k'o tɛ sen kan kiri ale yɛrɛ ko bɛ maa min bolo sa n'Ala sɔnna a ma wulada in na an na dɔɔnin fɔ a kan sabula maa min don maa ma falen don kiiritigɛ ale ta na sira fɛ a fana ye kiiri caman kɛ an ka jamana ale kɔnɔna na. A bɛ fɔ min ma ko découpage administratif n'o ye mara kamabɔli sigili siraw ye a baaraw kɔni ɲina san 11 o daminɛna an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ ale baara hukumu kɔnɔna na sa préfet ni sous-préfet ale ni marabolo kuraw kɔni caman sigira sen kan ministre min bɛ jamana kɔnɔna mara kamabɔli kama sa ale y'a yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma kura ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna n'a to min ye fasodenw ye u ni u ka marabaw ka surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ maa minnu tun bɛ yen n'olu bɛ bɔ yɔrɔ janbaw la ka na k'u bɛna baara dɔw kɛ dugubaw kɔnɔna na o fana ka se ka nɔgɔya basigibaliya o bɛ se ka ban cogo min minisiri n'o ye Abdulaye Mayiga ye a ko ko bi in na ko Mali yɛrɛ kɔnɔna na min ye mara kamabɔli ye yɛlɛmaliba min don ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ marabolo ni yɔrɔ kuraw sigili ye o b'a yira sa k'a fɔ ko marabolo 19 de b'an bolo bi Bamako ale faralen don k'ale district kelen ye o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye anw ye marabolo n'a bɛ fɔ ma région anw ye 8 de ka Bamako fara o kan nka bi a kɛra 19 ye ka Bamako fara ka bɛ n'a fɔ 20 ko n'i ye cercle ta k'o lajɛ sa olu ye 159 ye a bɛ fɔ min ma ko arrondissement olu ye 470 ye min ye commune ye olu ye 815 ye min ye dugu ye ani marabolo ani kiw ye sa dugu olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fo 12,641 na min ye région kura 11 ye o farala ka olu région ye jumɛn ni jumɛnw ye Tawudeni b'o la Kebaw ka dugu Menaka nge kita kan Tawudeni gari Menaka ani Tawudeni Nyoro di Sahel Kita Joila Nara Kuchala San Douanza ani Banyangara olu ye sigida 11 kura ye mun farala kan cercle minnu bɛ sa n'o ye cercle ye Gao marala sa Gao ta kɔni ye cercle 17 ye Nara ani Joila ni Tawudeni ni Menaka ka taa se Douanza ma olu bɛɛ lajɛlen cercle 6 bɛ olu bolo région mun bɛ sa n'o ye Segu ni Buguni ye olu kɔni ka cercle ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta olu ta ye 11 ye région mun bɛ ni o ye Kidal ale ni Banyangara ye cercle 9 bɛ olu bolo Sikaso ani Kulukoro olu ka cercle ye 8 ye min ye Kayi mara ye ale ka cercle o ye 10 ye a yirala fana k'a fɔ ko min ye nin découpage ye n'o o ye administration mara kamabɔli taabolo kura ye a baaraw kɔni kun gɛlɛyara kosɛbɛ fo jɛkulu dɔ sigira sen ka sa ko fo u ka sigidaw ka yɛlɛma ka kɛ région ye jagoya la olu ye baara caman kɛ ka taama caman kɛ nka min ye marabolo yɛrɛ baara bɛ kɛ sigida minnu kɔnɔna na ani ministériso minnu kɔnɔna na ale fana ye wulikajɔ ni baara caman kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min tiɲɛ don degun yera a la nka bi halisa majɛ minnu b'a la ni sigiyɔrɔw kɛra ni baaraw daminɛna o bɛ se ka na o tɔw bɛ se ka bɔ a la dɔɔni dɔɔni yaasa maaw ka se ka yɔrɔw sɔrɔ yɔrɔ minnu na o bɛ k'olu ɲɛjɔ yɔrɔ ye min ye Dr Sama Sogoba ye ni ale yɛrɛ bɛ mara kamabɔli baaraw kɛ kosɛbɛ a ko ko ni nafaba yɛrɛ bɛna kɛ min ye k'o ye k'a fɔ lakana kɔni o bɛ sabati sabula n'i ye nin marabolo kelen kelen o kelen lajɛ ni préfet yɔrɔ min na sous-préfet na kɛ yen gouverneur na kɛ yen olu si dun tɛ taa mara kɔ min ye kanw ye olu na caya polisisow na caya gardisow na caya ko n'o sigira sen kan k'olu dugu fana ka tila ka surunya ɲɔgɔn na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ni Ala sɔnna a ma min ye lakana min ni an bɛ ka jɔrɔ o la kosɛbɛ k'a bɛ sɔn ka kɛ o sababu ɲuman ye sabula décentralisation in ale ni déconcentration in k'a nafaba dɔ ye o ye min ye Dr Sama Sogoba ye ale y'o kuma lase studio tamani maaw olu ka kuma bɔlɔ bara o sanfɛla la bankasikaw fɛ yen bingali dɔ kɛra yen dɔgɔkun tɛmɛnen maa dɔ kun taatɔ don dɔgɔjɔ la maa 3 o fatura o senfɛ Gomosagukaw olu fɛ yen Jalasagu min ye Bankas ale kɔnɔna na nin waleya in kɔni kɛra sa ntɛnɛn kalo in tile 23 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun tigɛra dɔgɔjɔla ninnu kɔni kun kan ka taa Gomosagukaw olu ka dɔgɔ de la
ka taa sɛmɛ jala sagu fɛ nka bamanci kɛ baw kɔni nana ka na mugu ci u la u ye mugu fana ci sanfɛ duguden minnu bɛ ani maa minnu ye kibaruya in da an ma u y'a yira k'a fɔ ko min ye waati min kɔni na maganfakaw dara ko kɔni kun ma sɔnna wolomasiri tabaw k'olu fana nana kɛnɛ kan olu tun bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw na a yɔrɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na burɛmukaw fɛ yen ko dɔw ye taa don kalataminɛw na min ye 22 septembre o hukumu kɔnɔna na sa n'o ɲɛnajɛw tun bɛ ka kɛ magasin min bɛ yen sa ni kalataminɛw bilalen kun don o kɔnɔ burɛmukaw fɛ yen ko tasuma y'a minɛ dɛ tasuma min y'a minɛ sa maa t'a dɔn tasuma in kɔni bɔra fan o fan u y'a yira sa k'a fɔ wulumasiri tabaw ale ni finitigiw olu tun bɛ 22 hukumu la tuma min na ni minɛn ninnu kɔni caman jenina i y'a ye k'a fɔ ko min ye isoloirs ye gilet min bɛ yen ni mɔgɔw b'o don sa ani cartons a fɔ min ma ko flacons ni fɛnw ko olu caman kɔni tasuma taara ni olu tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye sous-préfet ko sɛgɛsɛgɛli bɛna na dayɛlɛ préfet sakɛ préfet min bɛ burɛmu kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli na dayɛlɛ yaasa ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na tasuma in bɔra cogo di a ko nana cogo di denmisɛnnin fitinin 2 olu tun bɛ tulonkɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen kitakaw olu fɛ yen kita dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko kamaralakaw fɛ yen sa kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko min ye nin denmisɛnnin fitinin 2 ye ala kɔrɔbalen k'o bɛ san 7 la olu de y'u to tulonkɛ la sa k'a fɔ ko u bɛ t'u ko ɲɛgɛn dɔ kɔnɔna na ja ɲɛgɛn dingɛ in man ɲi o nana coro ni olu ye tuma min na sapeur pompier mɔgɔw kɔni nana o y'a sɔrɔ denmisɛnnin 2 in bɛɛ lajɛlen fatura min ye dugudenw ye u y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ sanji nalen don ka yɔrɔ caman ɲigi bɔgɔw bɛ yɔrɔ minnu na kow ma nɔgɔn hali maakɔrɔbaw yɛrɛ kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi sabula nin ko n'a ɲɔgɔnna a bɛ se ka maa caman sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la jɛkulu dɔ bɛ yen ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kulukoro n'a lamini kɔnɔna na ka kɛ ni ekɔli ta in ye min ye jɛkulu in ye sa ale observateur des droits de l'homme ye n'o ye ODEF ye a kɔni taara k'a ye biki min ye ekɔliden minɛnw caman b'a den ta k'o di waleya in a kɛra ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni se tɛ olu ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u somɔgɔw kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na kɛbɔ ɲinɛna anw kɔ dɛ anw ka denmisɛnninw bi yan olu ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ ko dɛmɛ in a kɛkun ye sa bangebaaw olu bɛ se ka kalanta kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen malo n'o ye an yɛrɛ ka jamana malo ye k'a kilo 1 bɔra 120 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 130 la min ye dɔrɔmɛ 10 min farala kan nin ye dɔgɔkun tɛmɛnen Sikasokaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu na malo to yen fɔlɔ u bɛna fara anw kan an bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔ dunna nka sɔ da ka gɛlɛn ni malo ye dugudenw y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni olu ma nin faamu sabula malo min bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan o da ka gɛlɛya tancogo la maa caman kɔni dusumakasalen don a ko la Sikasokaw olu fɛ yen an sera ka mun sɔrɔ kunnafoni na bi ka kɛ ni waati n'a cogo ye o ye nin ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Amara Nuhu Keyita ale tun bɛ yan min ye Keba Jalo ye an b'a fɔ sa n Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ la ou Sala Babi ka balontanna ninnu tɛ yan Faransikaw Sumaworo an k'a lamɛn k'u ka Coupe du Mali wa an taara o jumɛn a final tanna ka ban Sumaworo i ma se ka taa nin tele la dɛ tournant banna 7e édition i bɛ mun fɔ an ye tournant kɔfɛ i ni ce i ni baraji Nana i Jabate ne foli ni tanto k'i ye e ni ne an ye ɲɔgɔn ye a kɛra sababu de an ye ɲɔgɔn ye aéroport la et puis an ye an présenté ɲɔgɔn na depuis n ye an ka association f'i ɲɛna n'o ye association ancien joueurs ye an bɛ jɛkulu b'an bolo yan ça fait san damadɔ donc n ye tournant ko kuma f'i ɲɛna depuis n y'a f'i ɲɛna don min na i ye layidu ta n ye i ko ma n'i bɛ se ka min k'an ye i b'o kɛ n ye donc i jɔyɔrɔ fa an bɛ dugawu k'i ye k'i ci i n'i ka cɛsiri la i y'a kɛ Mali de ye Ala k'i sara Mali d'abord donc Ala k'i sara vraiment Nana ko bɛɛ kɛli ɲɛna yan ne nisɔndiyalen don tellement nisɔndiyalen don ne tɛ se ka kuma yɛrɛ tɛ ne da aujourd'hui Ala y'a kɛ Mali joueurs bɛɛ sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan les anciens internationaux mun jouera division wɛrɛw la an bɛɛ faralen tun bɛ ɲɔgɔn kan an ka laɲini de tun y'o ye pour que Coupe du Mali nin an y'a fɔ an kɛlen bɛ k'a initier parce que yan ni san tan damadɔ ninnu na Mali joueurs caman u bɔra kɔ kan u ka balontanw kɛra u ka balontanw jɔra u bɛ Faransi kɔnɔna la yan bi donc anw tun bɛ Mali la waati min na Coupe du Mali tun bɛ kɛ a ɲɛnafin b'an na an fana y'a initier ka Coupe du Mali de la diaspora organiser
au 7e édition de ɲina o donc au 7e édition na ni ne ye nin bɛɛ ye nin bɛɛ anw bɛ laɲini min kɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ye bɛɛ nana bi ne bɛ ala de fo ka dugawu kɛ maliyɛn den bɛɛ maliyɛnw kɛ dugawu kan an ye fɛnɛ pour que an bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ le Mali a besoin de ses fils Mali balontan mago bɛ balontannaw la donc ya rabi ala ma bɛ dugawu de kɛ ala ka Mali balontan ala ka a yiriwa n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n ka partenaire ka da BDMSA o ye n ka sponsor fɔlɔ ye ka na Sala Babila n'ale de parrain ye an b'a fo a n'a ka cɛsiri la a ma se ka yan sɔrɔ mais a y'a ka représentant bila ka na a ye bonya min kɛ ka enveloppe min d'an ma fɛnɛ an y'a ye ala k'a sara an mago bɛ nin bɛɛ de la an tɛ mɔgɔ ko la an bɛ maliko de la an bɛ ni mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka association ancien joueur ninnu mun bɛ se k'an dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ na an bɛ nin organisation kɛ musaka de b'a la fɛn bɛɛ b'a la accompagnement on a besoin de ça nin kelen dɔrɔn de bɛ an maliyɛnw jɛlen bɛ nin de la donc Mali tɔgɔ de b'a kan donc mun bɛ bureau lajɛ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ les sponsors on en a besoin pour que san wɛrɛ a bɛ se ka yiriwa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n bɛ foli ni tanto se kɛ bɛɛ lajɛlen ye donc o de kuma tun bɛ ne fɛ k'a fɔ ka maliyɛndenw bɛɛ fo. merci beaucoup i ni baraji. an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye maliyɛn minnu bɛ faransi sa olu ka an ka ndolantilakɔrɔ Frédéric Oumar Kanouté ka taa se Basala Touré ni Marjalo n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka M22 don ka se ka min ye balontan in k'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ Coupe du Mali in a ta ko 7nan tun ye nin ye an bɛ Sumaworo yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ caman bɛ an yɛrɛ kun t'olu an kun ɲinɛn'u kɔ yɛrɛ o n'Ala sɔnna ma a video tɔ an n'olu ɲini ka se ka olu d'aw ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan Keba Jalo Amara Nun Keita ani ne yɛrɛ an b'a fɔ sa ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sababa ɲuman k'an ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga ala ka école minanko nɔgɔya bangebaa bɛɛ lajɛlen ye kuma tɛ ni école ta waati in na a ko ma nɔgɔn Keba an fa tun bɛ min kan na n bɛna f'i ye a b'a fɔ ko anw de presser ko sinon ko minan sɔngɔ bɛ jigin an b'a fɔ ko cogo di ba ko ko n'aw tɛ ko n'an ye den semaine kɛ sisan k'a bɛ ɲɛnabɔ k'a ka taa n'a ka kaye kɔrɔw ye fɔlɔ bana aw ka sɛbɛnni k'u la minan ninnu bɛ jigin mais bi ni k'i b'o kɛ est ce que ale mɔdenw bɛna sɔn o ma yɛrɛ est ce que u b'i la Amara lajɛ fisɔ cɛ bon i bɛ n kɔ tile 2 na n y'a faamuya o min don n y'a faamuya moto tɛ yan n y'a faamu a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna a ma a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45